Bintene utikalo tlitan ani duru Senegal jamana nyama Macky Sall n'ale ye farafina jakuluba min be no Union Africaine o fana nyama ye anana tamana Mali la a jigine I ka don ka fɔ aéroport la ay dakunya fɔlɔ minnu sɔrɔ ko fɔ an ka o lamɛn. Je porte un message d'amitié, un message de bon voisinage, un message de l'Afrique. N'aleno bara sira ani teriya sira de kan Mali la kana camancɛ fanga ɲamaw ka o kuma ɲɔgɔnya an bɛɛ b'a dɔn ka fɔ Mali ye jamana ye mun kɔsa in na mun sɛgɛnna kosɛbɛ wa ɲangini minnu n'olu tun talen don Mali kama olu fana wulila an nana kana kuma ɲɔgɔnya kɛ yaasa camancɛ fanga yɛrɛ ale waleyali o bɛ lahalaya jumɛn na ani a bɛna se ka kuncɛ cogo jumɛn na an nakunba o ye o de ye an nakun ye teriya de. La transition pour échanger travailler ensemble pour vraiment. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Macky Sall n'a nɔfɛ jama u yɛlɛla mun ye kuluba ye Macky Sall ni Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye u ka o ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ye lajɛrɛ kɛ mun na u bɛɛ nɔfɛ jama tun bɛ kɛnɛ min kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Macky Sall a bɔlen a y'a yira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna ani Assimi Goïta cɛ a bɛ maa hakilila tigɛ sabula camancɛ fanga maaw olu bɛ baara la bi mun ye camancɛ fanga yɛrɛ ye ka se k'o lawaleya ka ɲɛ kalafili sanumanw ka se ka olu kɛ mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 49 min minɛlen don Mali jamana ɲamaw fɛ u n'u y'o kuma kɛ Macky Sall ye mun fɔ o kan an ka o lamɛn. Côte d'Ivoire sɔrɔsi minnu n'olu minɛlen don Mali jamana ɲamaw fɛ an ye o kumaw kɛ ka se ka lajɛ cogo di bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin sɔrɔsi ninnu n'o olu bɛ se ka bila cogo min na Colonel Assimi Goïta kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni kuma ɲɔgɔnya daw tugunen tɛ kuma ɲɔgɔnya u bɛ senna an kɔni nisɔndiyara o la kosɛbɛ. Mun ye jago ye Senegal ni Mali cɛ da sera o kumaw ma wa Macky Sall y'a yira k'a fɔ Mali kɔni I ka dɔn ale bɛ ka a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta dɔɔni farafinagun kan ani diɲɛ kɔnɔna la Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔya la ka bɔ Bamako.